Nala sonama. Nala kabadori laje. Wa. Ema solle. Kaba karla so madaina. O manyare. Fo bi kunyo. Ala nyama. Ba mnesa. Natoma do. Natoma grapare. Wajara mbela yele jige ebi. Biga ngene so ba mukola. Ibe jige ala ko ambe jige ala. Utre ya bulu taika. Na ya bulu taika me fatke ka banye ka. Tera mana ka min fonga rola. Ani pata ka akata ni made. Nene nana nga barakela ni ne alabla. Itse ka ta mana ka. Sufi. Ya ngode ase. Na ne be sufi ni do. O le nyama ko prande. Odo. Nungu aisa tabani. Anga pena anga pe Malien. A pe du ndego. Ni nu ta ni to mai. Ikana kazi na wenye na la kumandani. Nte kabako yi mese nganga na fulu ma fento fiento bolo chugodi ante Abante. ko bashite Ay bashibate. amba anna kunti gelemanye comme ne ta furu bara de kama ala sako isako ne ni jera furu bara de ma ne ni jera furu bara de ma ne ta de kika kenga furu garnier mishu bia sagaw bia baw bia shaw bia ni be na fulu ma fendi fiento bso ko lukoloshi fiento bso ka furu bara ke ala sako isako ne ni garnier kura do nana e ka bara bana Nefa sabali. Akara todi. Patron sabali. Sabal ko tene koy. Ni tala koy de. Patron sabali. Ay bondala ni te ala koy. Kira ko te. Itana je patron. Ne ata bara de kama nanya flam de la kaba. Abana. Patron. Ne Ifene be name. Awo. Fika don afo. Ko nyina ma fene dante dumeli. Ni chendo e. Inne jara ka soro ne ka kene. Wanne banana fene. E ma ngane la fili ko fe. Ki mene ke bolo ko fe ko fen. Netoyi. Ne che. Iklala. Mais i kan ka sabali. Ka jateminɛ kɛ ka baara kɛ ni hakili ye. Hakili adamadenya ye koyi. Wa sabali fɛnɛ ye fɛn belebeleba ye. Fugariya tɛ siranya tɛ. Ne banana e de ka baara kɔnɔna na. N'a ma ye k'a fɔ ko ne banana e ka baara kɔnɔna na. E man kan tɛ k'a fɔ k'i bɛ ne kɛ ɲugutɔ fɛn ye. E man kan tɛ k'a fɔ k'i bɛ ne lafili. Biri sera. Ni discours ka jan sa. E b'a fɔ ko e nana ni gardien wɛrɛ ye. Ne tɛ fɛ i ka minɛ gardien wɛrɛ min nana i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ taa sabu balimaya tɛ ne fɛ yan sinjiya tɛ ne fɛ yan mɔgɔya tɛ ne fɛ yan alako tɛ ne fɛ yan ne bɛ n ka nafoloko de la. N ka barika Ala ye. I y'a faamuya ne ka nafolo ne t'o to yen ka taa manamana ko la maa si bolo i b'i ka don so kɔnɔ i b'i ka minɛnw bɛɛ cɛ aw bɛ taa ni ne ka so ye. A y'a faamu patron. I y'a faamuya. N bɛ fɛ ka taa k'i to yan. Ala mun kɛra Ala. Hali sɛ n'a sera yan i bɛ se ka min k'a la o k'a la kana hinɛ maa si la. Ne ye fɛn fɛn fɔ ne b'o kɛ. I y'a faamuya. Ne fa. I tɛ Ala lajɛ. Ayi Ala ko tɛ yan. Ne fa. Hakɛ to dɛ nka i t'i miiri dɔn. Ayi miiri to yen an tɛ miiri. Fɛn min y'anw sɔrɔ bi a bɛ se k'i sɔrɔ sini dɛ. N'o ye ne sɔrɔ o bɛ kɛ ka dɔɔni to ne kun fɛn tɛ kun ne ye ɲɛ f'i ɲɛna i bɛ kɛ cogo di. E y'an jigilatigɛ. Awɔ nafolotigi o t'i miiri o la koyi. I t'i miiri ko saya bɛ yen. Awɔ n ba Jara n ba baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ nali diyara n ye koyi. Awɔ kɛ. Ka min y'i wele wala n jigi sigira. Awɔ n nana ni N y'a gardien dɔn kura k'a ye. fɔ ko n ko alhamdulilayi. Jara n nana ni gardien kura ye. N y'a dɔn k'a fɔ n ko n y'a jigi sigilen. Jara walahi i ni baraji n weleli la e ye maa sɛbɛba de sabu maa min bɛ sɔn k'i hakili to a kɛrɛfɛmɔgɔ ka nafolo la o ye maa ɲɛnɛma ye dɛ n nana ni gardien kura ye o filɛ nin ye ale ka baara banna bi. Patron i man k'o kɛ dɛ. Ne man kan k'o kɛ. Patron n bɛ n ka nafolo to bin na. ayi patron e ka ne lamɛn. diɲɛ ɲɔgɔn lamɛn. Awɔ. sabula kamalen min filɛ nin ye
e de sabu ya to ni na kɛra sigiɲɔgɔn furu ne ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ awɔ ni ne ma fili e furu sɔrɔ ne dɔgɔkɛ bolo ne dɔgɔkɛ de y'a ɲɔrɔ furu feere ma o ma k'i ti bɔ o kɛra ka tila ka ne k'a seere e de nana yira ne na k'i ka gardien don awɔ ni ala ye lajarabi jugu so ma bi a ɲini ni hakili ne yɛrɛ kun ko ne nana mun bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa ne ye Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso la n wa ne yɛrɛ bɛ furakɛlikɛla dɔ dɔn koyi Usumani Arama n ko i bɛ se ka taa n'a ye u ka yɔrɔ la ne y'o yɛrɛ ka taa di Usumani Arama ma awɔ k'a dɔ fɔri ka bɔ n ka nafolo la ka t'o kasara o tɛ yan hey i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ye yan e yɛrɛ a ma bɔ e de da ko ne ye foro in san wa i y'a san kɛ a ma diya kɔni a ma singa ma fɛnɛ ne de m'a san I y'a san ne de ma na ni gardien dɔ ye k'o k'e sigiɲɔgɔn yan ni ne nana ni dɔ wɛrɛ ye n ko bɛ k'i sigiɲɔgɔn ye haramu de ye yan haramu tɛ bon ni ne ye ne ka gardien kura ye nin ta banna pewu a nɔgɔyara ni ko a banna cogo min a ko bɛ ban don ala fan fɛ ten ne tilala koyi a y'aw ka minɛnw labɔ ni y'a i bisimila e ka nin lamɛn n bɛ taa n bɛ sa e ka segin nin lamɛn sa diɲɛ ye jigiya de tiɲɛ don i nana i ye nin kalifa ne na ne n'a bɛɛ kun b'i ka foro kɔlɔsi ɲɔgɔn fɛ nka bi i nana i ye jigitigɛ min se nin ma awɔ i ni ne cɛ bolo hadamadenya o banna bi baasi t'a la i y'a faamu awɔ n ka sari ni min tun b'i bolo sari turanin awɔ n ka turanin tɛ awɔ i bɛ fɛɛrɛ kɛ i b'a la segin ma taa a bɛ yiri kɔrɔ taa i k'a fɔ i b'a la segin ma a ɲɛci foyi tɛ ne awɔ ne hakili ye hɔrɔn ye diɲɛ tɛ hɔrɔn ye n tɛ se i ye k'o fɔ i ɲɛna n tɛ siri ye n si tɛ siri ye k'o f'i ye n ka sato ji e ye hɔrɔn kolon de n ka sato ji e ye maa jugu de a kana bɔ nin tɛ siri la ye awɔ diɲɛ tɛ fɛ wa i tɛ miiri den ninnu na n ka den bɛ bolo i tilala a den tɛ bolo ɔ n yɛrɛ kun ɲinɛna o kɔ n bɛ taa m'o fana bila ka na n bɛ taa m'o fana bila ka na y'a mɛn a bila kɛnɛ n'a ye a bila kɛnɛ n'a ye i bisimila yan nɔ ne bɛ taa a bila kɛnɛ n'a ye nka e tɛ wa awɔ bɔn ne min ye bolo min ye siri o la o bolo kelen b'a bɔ a sama ka bɔ dɛ e hɔrɔn kolon de awɔ madan kolon o bɛ ɲɛ a b'a wolo ko diɲɛ nafolo ni nin nafolo ye lahara ta de tɛ nafolo ye yan n'i m'a sɔrɔ diɲɛ na i bɛ fɔ a kɔ lahara ne taalen a ka ɲi ta koyi ala de ye latigɛ masa ye ni ala ye fɛn min latigɛ jɔn ma don min na a banna koyi i y'a faamu wa n yɛrɛ hakili jiginna n terikɛ kelen bɛ yen nɔ ale ye maa ɲɛnama ye an famana dɔɔnin sinon ale ye maa ɲɛnamaba ale ye bamakɔ ale tɔgɔ ko sufi awɔ sufi olu ye karamɔgɔ ye wa karamɔgɔ tɛ sa mais a tɔgɔma ye karamɔgɔ ye ayiwa a tɔgɔma ye karamɔgɔ ye ayiwa inshallah an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'an ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an kunna bamakɔ kan n'an sera yen n'ala ye an kɛ sufi ye fɛn ye ou bien ni ala yɛrɛ fɛnɛ ye sufi yɛrɛ kɛ anw fɛnɛ ye fɛn ye karimu kina kasi n bɛ deli kina kasi latigɛ ala ta ye kina kasi Gojara. Misalnya mia mata. Anak jangan kue dalam kak. Jara nya tak jangan. Bromzu. Ni mene. Ay utang bulu. Wakil masih bungo deh. Masih hero. Gojara ni baraje. Ni ala soroma. Ni ala soroma. Amin nyugo ini. Jara ala kisara. Mwe manu dah juga lah. Udah tu juga kan udah tahu. Kamuan pi ala bulu ka tak akena mata kana beli kapara la. Ala ibana so magana ki kodo la kata kutu. Bi mo ni ga gele de. Nga janga ko tala mo. Jara mi tan na be ngana. Barkada. Ala kisara. Ini segan na je. No akai. Karim. Ini terke mufani. Ba yoro do. Jena. Nde sufi yoro do. Mais an bɛ fama wagati min na a tun bɛ bamakɔ kati dɔ bɛ ko ɲamakɔrɔ kurani a bɛ yen bamakɔ ye dugu ye a fɛrɛlen don maaw bɛ ɲɔgɔn dɔn n'an ɲuman sera bamakɔ n'ala jɛna n'a ye an ni sufi bɛ ɲɔgɔn ye a fɛnɛ mɔgɔ min a yala yɔrɔ ka ca an bɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ bamakɔ ka bon nka a bɛ sigida min na n'o sera ka dɔn an b'a dɔn n'ala sɔnna a ye fɛɛrɛ kɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan Natoma. Wili. Natoma ay no fa. Ala. Ni on ta ngon jogo ni e. Abe ni ala John munda John bogola. E de zapi go.
Zara Zara tera mana ka min fɔ n ka yɔrɔ la ani patapata ka a ka taa ni ma dɛ ne de nana ni ka baarakɛla ye ni ne y'a labila i tɛ se ka taa manamanakan fɔ ne ye i bɛ tila k'i jɔ k'i bɛ ne menacer ka sinikanw fɔ ne ye ko parce que ko ne ye yɔrɔ sa i dɔgɔkɛ bolo ne y'a sa i dɔgɔkɛ de bolo a ma di ne ma juru la o jeli ye baarakɛla kalifa ne la ne de y'a kalifa i la e de m'a kalifa ne de y'a kalifa i la ko n k'a don sogo ni ngolo cɛ i m'o fɔ n y'o fɔ e dabara de tila ka na ko o bana ka dabalijugu ko la o ka o ɲɛ ka fiyɛ i ka sɔrɔ k'a fɔ k'i y'o gɛn hali tɛ miiri tɛ tasi a ye hɔrɔnkolon de ni ne bɛ dabalijugu k'a la ne b'a ta ka bɔ ne b'a ta ka bɔ ka na n'i seginna ɲɔgɔn wɛrɛ kan n b'a f'i ye bon bi ta tɛmɛlen kɔfɛ n'i segira a ɲɔgɔn wɛrɛ kan n b'i minɛ k'i don kaso la foyi tɛ bɔ a la walahi ni kulusi i labɔ ni kulusi kɛlen bɛ k'i labɔ han faama tɛ wa faamaw ta i ka na n'u ye n ka foro kɔnɔ est-ce que i bɛna don k'a fɔ ko ne cɛbakɔrɔ min ye est-ce que fa min tɛ min kalama ni n b'o f'i ye n'i ko tɛ tugu ni min wulu kulusi i ka foro kɔnɔ i ka fɔ n ka tu bilahi faamaw jɔyɔrɔ t'o la koyi a ka dugukolo tɛ nin sira de t'an cɛ nin n tɛ i ka foro ye n'i ye cɛ ye i seginna manamanakan min kan n b'i wulu kulusi u ka foro kɔnɔ yan nɔ hɔrɔnkolon aw b'a wuli ko nafolotigiya fɔlɔlaw la de nafolotigiya ma fɔlɔ la koyi fo ka tɛ laban la fɔlɔ ka tiɲɛ dɔ a ɲɔgɔn caman tɛmɛna ne ɲɔgɔn miliyɔn 1 tɛmɛna mais ne de ko n ko n ka nafolo n'i y'a ye e dɔgɔkɛ y'a ka foro suma ka feere ne ma hɛrɛ tɔ ma suma ka feere koyi o ye ne dɔgɔkɛ de kungo ye e de birilen to ka foro kɔnɔ nin ya nin ye ne ka tiɲɛ de nin ye ne ta de n'o kɛra i ta ye i banba i ta kɔnɔ yan i banba i ta kɔnɔ yan nka n kɔni bɛ kangari kelen da i ye hali talontɔ n'i donna n ka foro kɔnɔ n bɛ kojugu k'i la tiɲɛ tɛ wa yan tɛ ne ka foro ye e jɔlen bɛ yɔrɔ jumɛn ne jɔlen b'i ka foro kɔnɔ ka na ci dɔ de f'i ye i bɛ bɔ waati bɔ de boliko tɛ boliko tɛ n'i bɛ bɔ waati bɔ de n'i bɛ bɔ waati de b'i la ni wulu kuciga fɔ ni wulu kuciga fɔ tu waritigi tɛ kɛlɛ n bɛ kɛlɛ ne ye jiti waritigi ye wa ne bɛ jiti waritigi madame Kolon n bɛ min f'i ye ka tila ka segin a kan k'a f'i ye tuguni bi ta tɛmɛlen kɔfɛ i taara min fɔ n'i kana segin a kan n b'a fɔ bi n b'a fɔ sini ne tɛ n yɛrɛ ye n don tɔ filɛ n ka foro n tɛ se faama min koyi ne bɛ faama bɛ maa minɛ a k'a minɛ a jogo la ni dɔ bɛ faama bolo joni jalaki e ne de ta tɛ n ka nafolo ya ne mago t'i ka nafolo ne ka baarakɛla labila e b'a fɔ ko tɛ labila mago t'i ka baarakɛla la fɔlɔ i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko tori sɔn ka jana bien dɛ tori sigila fiɲɛ y'a faga zira y'a tɔmɔ ŋanamu i y'a faga i y'a minɛ fitiri fatara e tɛ miiri dɛ walayi e tɛ miiri e tɛ taa si baasi e ye miiri kɛ n'a ka denbaya bɔ k'a fili kɛnɛ ma e y'i miiri la o la n'a ka denbaya to n ka so u nafa jumɛn bɛ yen u nafa jumɛn bɛ n kan hɔrɔn ye sa bɔ n ɲɛna wayi taga bɔ n da la wa n bɛ min f'i ye i tɛ min kalama yan ni ala y'i ci don o don n t'an dan ye ni tiɲɛ nin kɔsago ka don n ka foro kɔnɔ bilahi ni min wulu kuci ka fɔ ma tu e fana k'i banba i kana a kɔsago ka don ne mago t'i ka foro la e ma ne ɲininka o wala e ye ne ɲininka de e ni dugukolo sera de n ko ne dɔgɔkɛ de y'a feere ma e ni dɔgɔkɛ e dugukolo sera ye k'i dɔgɔkɛ dɛsɛlen de y'a feere ne ma e ka ala tɛ bolo yan awɔ sɔn ne m'a deli nafolo ɲuman tɛ bolo yɛrɛ maa bɛ nin kɛ nafolo ɲuman tɛ nafolo ɲuman aw bɛ nafolo ɲuman de ɲini yan an mago bɛ nafolo ɲuman na wa i banba dɛ n'ala sɔnna ma n'i porokotola ka don n ka foro kɔnɔ n'i ɲɛnama kantigɛ ne tɛ dɔwɛrɛ fɛ yen sa n y'o de fɔ n ka gardien n ye marifa kura yɛrɛ san ka d'a ma fɛn jam u b'a fɔ cogo di surasiw ka fɛn sari ko ma cɛ a cɛ i k'a don i yɛrɛ kɔnɔ a waritigi tɛ kɛlɛ nin tatɔ ye nin ka nin tɔɔrɔ quoi i y'a faamuya nafolotigi tɛ kɛlɛ i b'i dusu suma de kana nafolotigi kɛlɛ n'i y'a kɛlɛ a bɛ kɛ de la i biri sɛnɛ la dabanikurunin tɛ yan e ka dɔ k'o la Nggak tahu lah, coba deh. Coba ini jangan alam dulu.
Eki. Ne ngam fare ni. E fa wa. E fa join. Ba. Ba join. Nete baron. Ba ge. Ba. E fa join. Mun me forole. Oh bo atia ta bo ya. Ta bo ya. E petit ta bo ya. Ngani se ya blene. Yama. Ni se ya no me ka go dega. Ta bo ya. Kela. Ta bo ya. Aku sih punya mandor. Ayo terus lagi kan ya. Na toma. Na yang fe. Aha. Ijo. Itu jo. Kono jo. Kalau teh hine mala ko mo ko korabare mo ko e. Don. Aha. Sira tigara. Ne kolo kolo. Ame tami. Ante frega kan ansi wala da. Eba. Ama frega kan ansi wala da. Suba tere. Aja. Ben doni. Mbado. Sungunu meta kababu amulo so. Ale de fiata aja. Ala. Sama ko dun ba. Bashi deno. Aba. Aina ka basira la ko. Aina. Suba. Ne kele ki ne jatigera. Abe jatiga kumbo. Ni sorota. Latige. E bolen ko fa anga yoro la. Ne che tura ka foro la. Sen dore nana te manye koro. Kane che anye flamina la. Allahu akbar. Aka patron. Antu me minga yoro la foro la. O fana mimini alama amirmiri ala kirama. Ko saya be shini. Ayange. Ala do maga ma chantu ko koy. Akara te bonne ba. Aka foro dun. Aka dan feundu. Anyo beto an koy. Aye mo gara de blanc no la. Kale masaka kan kene baga to wala saka kan ban baga to fe ko nya fe to ko saka na fanya le ga yoro la. En meni ni chente aljina ya nyara de. Anga ta min sisa. Ne che tun ya fo. Ka terga do be Bamako ya. O to ko Sufi. Amugo de yoro yini. Awo Sufi. Jeune doti. Kamelenindo. Awo. Akulo nga kuma doni ka. Awo ko Sufi. Afana gara ro ka chango sebe. Ni ma fili ne be Sufi dodo. Ya ngode ase. Na ne be Sufi min do. O be nyama ko prande. Odo. Okele do. Awo odo. Sufi. Ne ko ni ta ka so. Ka nyama ko prande na odo. Ne ta ka so. Karimi fo ije. Ne be to ka e bido dala. Ye mbole bu ka so fe. Awo cho memba wele. Abena agrito kabala meta na we. Ima ha imineta. Ne mamba pesa ba ya. Awo. Ala ka mo ko changu. Alanche. Yani Sufi keta ganyo ye. Mamu barka baradi. Hulu buga dugulu firi. Ikamiri. Efa. Iwoke. O ba ta ke dugulu kremka.
e ti mi ricola e fa ye kakoi ye bara abu fuli ko sambi ne ka ko to ngumi gini mu gumi ya kodi ni ya bedu ko bara chetu aba ko chetu nu fa sankele sa place sa ba be biya kele ngono aka du golo mi ya sa onu ke ko nu kle kala ala ti ko ala ka sente be ka du ta ko e tay ne de mu kle kala wo mo de mu kle kala ala ko shi ne ko na jema sufi bone temi nanu sufi no ko be ba ala de kan ala ni ne kana no ko na sufi be ke ngono miri ne che barasu foro kono banana na so mami ko ge ala de kan orla pa mo ale ngota okay, I'm bora ko angaro la mo amina bola ya. Bora ga yara la wa. Am so de ne. Am so de ne. Barkala. Ala ni tie. Ala ni. Mo pa wona ala be mo ko ta senga. Chena ya. Tabarkala anga ta so nga so flen ya no. Ani nyana goy. Ge. Abok mo menare. Amana doni. Tesa kuma ala ni Edu. Ay na usigiam. Ay usigiam. Ijo nga jisul. Aw. Alhamdulillah. Jila. Aywa. Aywa jida. Nika sufika yoro bi. Ko ngara ni. Ijo ngata dosul gademe. Modu, akira di. Garden do no mo fanya na bu ko na mo biga le bu. Kebo. Utre ya bulu jaikam. Na ya bulu jaikam, me fakke ka banye kam. Walang kulu. Garden na ka paton be kiri. Wallahi. Kana fuipo. Ifatara ani patara. Utara. Ne tutaro nga. Ifa ya ko abita tergero yo ni. Kobe inyama kwa kurani na nelu masifo nga nakara kusufi ngoro ka ngoro nyini ni ayi mini meta ibra yafamu meta angata solo angata na rasele
Bashite no. Hasomo yenga. Bashite. Ese ni mzee kweli. Awane sufi mzee. Alhamdulillah. Anne chako mana doni. Lazaro amo mzuri bolo. Okay. Sufia, sufi bora folore. Awo. Me ateme abena. Ateme. Awo. Bashite. Amanzi yando ni hawa. Ulantala. Aja tu ndugu bega c'est là ba flip là. Nyami. Hein? Oh, awo. Ezri. Ezri lo. Kan ala kana tunu kona. Ni mkwe. Sufi. Mungara. Sufi. Kan ka kala chukudi. Ni mani famule. Suma. Aso mogodo. Transiste. Ka kala chukudi. Sufi. Antu me chemga furula. Karim tura kaba furula dondola. Ne demso bulla. Ide. Abulla ka tan soro su. Sabula nyen ton fene ga gan furula ka kule kame. Anya flam nenala. Nya la sanwa. Ay jigna duguma amadu. Ego ko Karim ti yelle gebe. Karim nya flabe minenala. Sufi o kera koy. Forotigi mimiri alama, amimiri akrama. Ya nobo. Kan Sufi a fi to na akero jigala koy. Ay ne maso. Le tura sene la doro. Akera ko mi fano refira ne renya kam. Kabi o kera. Ne nyama fo yetu. Potiri fana mamiru la yawo de ge. Ayange. Amega ere ka rogini dugu ngona. Oh ala yake dog meta kababola angoro la ore ikamsui o sera ko don ala yake ani tamashiru dama afana ko abi ka rodon ale re ferege kana nai ani imuso re fena kaso ka be kariguna ala an de kana nai ula an sigi ɲɔgɔn kɛ mun kun bɛ bɔ a jara ale de passé down kosɛbɛ ka don an jigi kɔrɔ ala kama kira kama ale mɔgɔ yɛrɛ ma kalo sara bɛ taa ni furutigi cɛ a ma ka wari sara k'a tɛ foyi sara an ka wariw la ko n ye fiɲɛ k'a ɲɛci foyi t'ale bolo bilen k'an ka bɔ n y'a faamu a sera sur la a ye ji min yan a ye ji min a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ minɛnw bila so kɔnɔ su kora ka ban an bɛ sinima kɔnɔ bana kɔni ala ta ye nka a sababutigiw bɛ yen n dɔnbaga dɔ bɛ yen n'o ye n terikɛ yɛrɛ Usman Arama awɔ suma buwa jara bɔra min fɔ awɔ kalabankɔrɔse sugu naani ale yɛrɛ fɛnɛ o cɛ kelen fɔ ko a bɛ se furakɛli la kosɛbɛ a bɛ i b'a fɔ a bɛ fura dɔn dɛ Sufi an kɔni an y'an jigi kɛ ala ye k'an jigi k'i ye Sufi an bɛ taa ni ye o b'a la n b'a dɔn fura parce que ni bana suguya ninnu n'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu don u bɛ fɛn yɛrɛ de sɔrɔ a la surtout ɲɔgɔnna yɛrɛ fɛn jugu di kan n'ala sɔnna fura bɛ sɔrɔ a kɔni sera a sɔrɔ la yan an bɛɛ jɛ ni yɛrɛ ye muso ye an kɔni furula an ma den sɔrɔ waati jan bɔ an yɛrɛ bɛ furakɛli kɛ o yɛrɛ la Usman Arama n'a ye ɲɔgɔn dɔn alhamdulilayi aw ba tɔgɔ ma ale ba tɔgɔ i y'a kɛnɛ ba tɔgɔ ma k'a tɔgɔ a tɔgɔ sɛbɛn de b'a bɔ kɔnɔ wa n ba sali tɔgɔ ma ni baasi tɛ yen an b'a i sigi n y'a faamu i y'a mɛn ni ala ma baasi kɛ fura bɛ sɔrɔ a la Sufi fɛn min kɔni na fili bɛ na an kɔni an bɛ yan bi ani e ye ɲɔgɔn ye nka ba sali kɔrɔkɛni bɛ o bɛ an ka forotigi in fɛ yen n tora fin b'a la wa jɛ b'a la wa makɛ ala ye k'a dɔn an si ma se k'o dɔn an t'a kibaruya de kɛ nka a tɛ sɔn k'o kɛ a tɛ sɔn k'o kɛ Sufi nin y'anw kɛ cogo min na an ka fɛɛrɛ kɛ an ka minɛnw ta a yɛrɛ don duk wele dona koyi ha fa ne Karim bila mai agela de ni duwan buane ni demaya buane na ala dol mangir ne o
kɔni ka di ne yɛrɛ kɛ sabaliba ye sabula ni cɛ in yɛrɛ ye mun kɛ ne ka diɲɛnatigɛ ne de b'a dɔn n'u ma to o bɛ taa min o nan'o jigi jala nin kɛra k'o jigi ka ɲi a ma tɛmɛ da caman na sɔnni a ka se yan n'a kɔni nana yan kɔni an b'a minɛ n'o ye ala dɔnni ma girin dɛ nin ye mun ye ne ye kun ne de b'a dɔn wa ni ala ma baasi kɛ ne fana bɛ fɛɛrɛ suguya bɛɛ kɛ walasa cɛ bɛ se ka kɛnɛya cogo min na Karim kɔni fo n'a sɔrɔ a ma ɲuman de kɛnɛ ka tɛmɛ n yɛrɛ an bɛ se Usumani yɛrɛ ma an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa a bɛ se ka kɛnɛya i y'a faamu n ka sɔn i ka jɛ wuli k'u ka dumuni ko ɲɛnabɔ n yɛrɛ bɛna baro dɔɔni k'o fɛ n bɛna n sigi terikɛ fɛ ka baro kɛ u ka dumuni ko ɲɛnabɔ joona